foli bɛ aw ye aw minnu sɔgɔlen don Mɛlɛkili la sanga ani waati walasa ka se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ. An b'a fɛ ɲɛna k'aw bisimila ka dɔn kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma. O dɔ ye k'a fɔ kunun décembre kalo tile 21 kɔnɔna la fɛn min ye administrateur civil ye olu y'a yira k'a fɔ k'olu ka baarabila jɔra. An ye kibaruya minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ kunun tɛnɛn don décembre kalo tile 21 kɔnɔna la Bamako Bourse du Travail la fɛn min ye UNTM mɔgɔw ye olu ni administrateur civil kɔni ye lajɛ kɛ yen nɔ. U ka ni lajɛ in kɔnɔna la k'u y'u bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min n'a yiralen don k'a fɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ walasa ka se k'u ka laɲiniw sabati. O kama kunun administrateur civil ka syndicat ye sɛbɛn dɔ bila. O sɛbɛn kɔnɔ a ye syndicat mɔgɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ni k'a fɔ u tun bɛ baarabila kura ye min na n'o yɛrɛ daminɛna novembre kalo tile 9 kɔnɔna la k'o jɔra. Ko wa u bɛna baaraw daminɛ bi décembre kalo tile 22 fo ka taa se ni UNTM mɔgɔw ko k'u bɛna baarabila boloda ko n'o tɛ olu yɛrɛ kelenna tɛna taa baarabila la nin wagati in na fɔlɔ. Hakililajigilama yɔrɔ la k'a fɔ administrateur civil kɔni ye jamana ka nɔrɔbila de ye mairies duguniw ani yɔrɔ wɛrɛ camanw na. O kama sa ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ka baarabila koda ye a kɔni kun kɛlen don ka gɛlɛya don jamana ka baara caman na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Sikaso. A yirala k'a fɔ fɛn min ye pétard ni ci ye o kɔni ɲɔ ɲɛlen don yen nin wagati in na kosɛbɛ. An ye ni kunnafoni lasɔrɔ studio tamani ka sɛbɛn dɔ kɔnɔ. O kɔrɔfɔ kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye Sikasokaw ye olu degunenba don nin wagati in na pétard ni sababu la. Ko Sikaso sigibaga caman ka fɔ la k'olu dɛsɛlen don k'u tulokɔrɔla sɔrɔ nin wagati in na sabula sanga ani waati fɛn min ye pétard ni ye k'o de kɔni bɛ ci. U y'a yira k'a fɔ nin wale in kɔni kɛlen don k'olu degun kosɛbɛ sabula kan bɛ wagati min na i ko sisan nɔ lakanabaliya cayalen don an ka jamana kɔnɔna la kosɛbɛ. O hukumu kɔnɔna la ko fɛn min ye pétard ni mankan ye n'ale yɛrɛ kɔni ni marifa cikan bɔlen don k'o bɛ olu lasiran. Hakililajigi la an b'a yirala k'a fɔ fɛn min ye pétard ni ci ye ale yɛrɛ kɔni kɔnna an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kabini kalo tɛmɛnen. U y'a yira k'a fɔ san labanw na fɛn min ye pétard ni ci ye walima feu d'artifice wɛrɛw olu kɔni bɛ kɛ walasa ka se ka denmisɛnninw ɲɛnajɛ ko nka nin wagati in na u b'a ɲini jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ an kana nin fɛn ninnu ci sabula ko lakanabaliya kɔni cayalen don. O de kama kumakan laban na fɛn min ye Sikasokaw ye u y'a yira k'a fɔ u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa u yɛrɛ ye wale min ta o wale ninnu bɛ se k'a sigi sen kan cogo min na dan kana se ka sago. Kunnafoni hukumu kɔnɔ hali bi an b'a lɔduniya k'a fɔ UNTM mɔgɔw ka dɔgɔkun tɛmɛnen grève sababu la a yirala k'a fɔ fɛn min ye miliyari 7 ye Mali gouvernement kɔni y'o de perdu. Dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn min ye UNTM ye n'o ye Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔnba dɔ ye olu kɔni taara tile 5 baarabila la n'o taara décembre kalo tile 14 na ni ka taa bila décembre kalo tile 18 na. Ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ka tile 5 baarabila kɔnɔna la ko fɛn min ye jamana ka cakɛda dɔw ye ani kɛnyɛrɛye cakɛdaw i n'a fɔ bankiw douaniers ani fɛn wɛrɛw k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ baarabila la. Tile 5 in kɔnɔna la ko fɛn min ye mobiliw ka don ka bɔ ye o kɔni sumayara ko mɔgɔw tun tɛ ka se ka t'u ka wari labɔ banki la sabula bankiw fana tun tɛ ka baara k'a kɛcogo la banabagatɔw cayara ko wa hali feere yɛrɛ o tun bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni de. O de kama jateminɛlikɛbaga dɔw ka ɲɛɲinini kɔfɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye miliyari 7 ɲɔgɔnna ye k'o de taara ka Mali gouvernement bolo da ni tile 5 baarabila in dɔrɔn kɔnɔna la. O jateminɛlibaga kelen ninnu ka fɔ la k'u b'a ɲini Mali gouvernement fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa u ni UNTM mɔgɔw kɔni bɛ se ka bɛn fɔla cogo min na sabula ko n'o ma kɛ k'a tiɲɛni bɛ bonya kojugu. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi an b'a yirala k'a fɔ bɛnkan ma sɔrɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ni UNTM mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ nka ko fɛn min ye kumaɲɔgɔnya ye u kɔni b'o la. Kunnafoni wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ u bɛ lase aw ma wagati nataw la. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni coronavirus ko lahalaya ye. A yirala k'a fɔ kunun décembre kalo tile 21 kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ 41 ye coronavirus bana yer'olu la Mali la. Kunun tɛnɛn don décembre kalo tile 21 an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama ale ye sɛbɛn dɔ bila. O sɛbɛn kɔnɔna la a y'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 41 ye coronavirus bana yer'olu la mɔgɔ 19 k'olu kɛnɛyara wa ko mɔgɔ 3 olu ni tora bana in na kunun. Bana in yelen filɛ ni mɔgɔ 41 minnu na k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi, Segu, Kulikoro, Mopti ale ni Bamako ma ka taa coronavirus donni na an ka jamana kɔnɔ fo ka taa bila kunun na décembre kalo tile 21 k'a yira mɔgɔ minnu na o bɛnnen don mɔgɔ 6,232 ma. Olu la ko fɛn min ye mɔgɔ 225 ye olu ni tora a la wa ko mɔgɔ 3,858 olu kɛnɛyalen don nin wagati in na. O kama
an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ kura minnu sigira sen kan walasa ka se ka coronavirus bana kɛlɛ k'an k'a kɛ cogo sugu bɛɛ la an ka se k'olu labato sabula ko n'o wale ninnu dɔrɔn de an bɛ se ka an yɛrɛ u n'an somɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni kisi coronavirus bana ma faamuyaliko ɲuman ko bɛ kunnafoni in sanfɛ an balimaw aw tulo garisigɛ kɛra kunnafoni minnu ye ka kɛɲɛ ni bi ye tarata don desanburu kalo tile 22 o de tun ye nin ye an bɛ dugawu kɛ fɛn min ye Mali ye ala k'a bɛn ani kelenya sabati a kɔnɔna la coronavirus bana ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma